Salam alaikum an balma mali an b'a fo ka barkada balma kɛnɛw denkɛ don amara sila shuri chercheur an ka foli belebele be Cheikh Tiyami Aidara kabako fura tigɛ ala ye sherifu kɛ sɔn kabako fura la fura min n'a kaɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi a ka ca sherifu kɛ ka numéro 78 78 0303 o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo Cheikhu Lasana Kanɛ belebele be Segu a ye baara min kɛ i bɛ ka tagali la ka se bi ma a bɛ ka continuer ka baara min kɛ a kala tant que ale bɛ yen ni ala ni kira sɔnna Mali ti bin France tɛ se sɔrɔ an kan donc k'a ɲini an ka autorités fɛ a bɛ ko kɛ aw sara Lasana Kanɛ la a ye M5 dɛmɛ voilà donc o tɛmɛlen kɔ Ashrafu Sharafa Buya Aidara ka se Sophie Bilal ninnu ma ka se Ousmane Madani Sheriff Aidara n'a ɲɔgɔnna caman u ka foli bɛ yan Segu Tunkara le politologue a ka foli bɛ yan ni Mali activiste kelen bɛɛ u bɛɛ ka foli bɛ yan an bɛ don an ka sujet kɔnɔ an bɔra ka nouvelle dɔ sɔrɔ nouvelle min ko ba don nouvelle min ye nouvelle dumanba ye mais an bɛ tila ka analyser aspect wɛrɛw la a fɔlɔ ko Burkina président kun bɛ an ka jamana kan sini a kɔnɔlen bɛ yan n'o ye samedi ye o tɛmɛlen kɔ mun wɛrɛ bɛ yen tuguni i b'a ye k'a fɔ Macron bɔra ko France problème bɛɛ ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ France la bi mangoya o mangoya bɛ France ka ko réseaux sociaux don ko ka solution ɲini a la an bɛna an da don ni sujet fila de la donc Burkina présent n'i y'a faamu nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye c'est très rare même nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka déplacer ka na Mali la en tant que président du Burkina ɲɛmɔgɔ a bɛna ne Mali la ani Mali est-ce qu'il y'a faamu a bɛna ale Assimi rencontrer Assimi Goïta u ka teriya balimaya bɛn kelenya a bɛna ale o visite la a bɛna o expliquer fɛn jumɛn bɛ a kɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ nin wagati laban in na Burkina ye position dɔ ta wagati laban in na a position a bɛ mɔgɔ dabali ban i b'a ye président kun tɛ o kan o ye mun ye an y'a min u ka premier ministre da ko Burkina sera niveau dɔ ma ko il faut changer de partenaire k'u ye partenaire historique la ye u ma lafiya sɔrɔ k'u ka partenaire changer a b'a kalama o ye langage diplomatique de ye n'i bɛ fɛ ka France gɛn i bɛ na ni langage de Mali yɛrɛ ye nin langage de utiliser pour que ka France gɛn u k'u ka minɛn cɛ an ko il faut changer de partenaire ka partenaire changer an y'an to de la an ye France ka minɛn cɛ k'u ka minɛn bɔ an da la donc Burkina fana bɛ ka commencer ka o fɔ Burkina révolution daminɛ la n'u kun bɛ ka kuma ta autorités siga kun tɛ k'u la sinon peuple burkinabé dutu yɛrɛ t'a la peuple burkinabé tɛ France fɛ peuple burkinabé bɛ peuple malien soutenir peuple burkinabé bɛ Assimi fɛ mais Damiba de kun bɛ ka kɛ problème ye parce que a kun taga fan tɛ ka don a couleur tɛ ka dɔn donc an b'a bisigi k'a fɔ u ka premier ministre ye kuma min kɛ o don na Damiba bɛ ka na Mali la an t'a dɔn ani Assimi u bɛna min fɔ mais kelen kɔni bɛ ni Burkina bɛ fɛ k'i bolo di Russie ma Assimi bɛ se ka kɛ sababu ɲumanba ye ka Burkina ni Russie gɛrɛ ka kɛ sababu ɲuman ye k'a fɔ Poutine u ka minɛn di Burkina ma u ka Burkina armée u ka Burkina équipé u ka Burkina militaire formé Assimi bɛ se k'i da ɲuman don o la ko nɔgɔya Mali ni Burkina cɛla la en même temps i b'a ye k'a fɔ Mondoro o ye Mali ni Burkina frontière de attaque baden de bɛ kɛ Mali ni Burkina frontière fɛ nin bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ ko coordonner armées ni ɲɔgɔn cɛ opération bɛ se ka kɛ patrouille bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ armée malienne ni armée burkinabé ka terroristes est-ce qu'il y'a faamu Mali b'u gosi ka bɔ Mali frontière la Burkina fana b'u gosi ka bɔ Burkina frontière la donc u bɛ terroristes susu ni jamana fila bɛ frontière la hali u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ TECID la zone des 3 frontières parce que Burkina concerné les don donc mais an bɛ siran yɔrɔ dɔ ye an bɛ kangari da yɔrɔ dɔ la Mali retiré ka bɔ G5 Sahel la an b'a dɔn France bɛ ka mɔgɔw fɛnɛ su France bɛ ka chef d'état bila u ka Mali de la a ka segin ka na G5 Sahel la a ye Tchad président ci o dɛsɛra a ye Niger président ci a ye Macky Sall ninnu bɛɛ ci k'an ka segin ka na G5 Sahel la Mali ma sɔn an bɛ min kɔni ɲini Assimi fɛ ni Damiba nana n'a ko Mali ka segin G5 Sahel la an kana sɔn dɛ foyi kana lasegin G5 Sahel la parce que G5 Sahel ye France ka pion de France de bɛ G5 Sahel armée ale de b'u équipé ale de b'u dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ ni Mali seginna ka don G5 Sahel la an ye baara fɛn fɛn kɛ o y'a bɛɛ kɛlen fu ye an kɔni an b'a bisigi ni Damiba nana n'a y'o fɔ Assimi kana sɔn mais n'a ko Assimi k'a dɛmɛ Russiw ka coopération a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na Assimi bɛ se k'a dɛmɛ wa an bɛ ka taga fan dɔ ye Burkina la n'an ma fili ni yɛlɛma ma don a la
ou fana be fait k'u bolo di Russie ma parce que kuma min fɔ ko changer de partenaire n'a hakili b'a la Choguel ye terme historique de fɔ ONU na Burkina premier ministre a discours min kɛ i b'a fɔ k'a ye Choguel ka discours de kɛ Choguel ye mot o mot fɔ i b'a ye o mot de fɔ o de la ne dara la k'a fɔ ko Burkina bɛ fɛ k'i bolo bɔ France bolo k'i bolo ta k'a di Russie ma donc ni Damiba nana Assimi bɛ se k'a dɛmɛ o baara la Assimi bɛ se ka o baara faciliter a bolo mais min ye G5 yɔrɔ ye a kana i da don la en même temps Mali ni Burkina bɛ se ka coopérer ka Momoni Salo kɛ Mali ni Burkina frontière en même temps la zone des 3 frontières o baara bɛɛ bɛ se ka kɛ donc en même temps rapprochement dɔ bɛ ka kɛ sisan an bɛ wagati min na axe Mali Burkina Guinée Mali Burkina Guinée i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛ ka coopération kɛ ni ɲɔgɔn ye u b'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais révélation dɔ kɛ Maliyɛnw tɛ min dɔn Damiba formera est-ce qu'il y'a faamu an ka Kati camp kɔnɔ Damiba ye séjour baden de kɛ Kati camp kɔnɔ a bɛ ka formation militaire kɛ ani Assimi ninnu u bɛ ɲɔgɔn dɔn bila ko tɛ ani Assimi u delila ka baaraw kɛ ka tɛmɛ donc u bɛɛ ye Damiba ninnu ye Kati kɛ Burkina officier baden bɛ yen u ye Kati kɛ i n'a fɔ Guinée officier baden bɛ Guinée la u fana tɛmɛna Kati fɛ i m'a ye baaraɲɔgɔnya bɛ ka teliya ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ donc ni Damiba sɔnna k'i yɛrɛ ta ka bɔ France bolo ka bɔ France ka jɔnya la je pense que Mali ni Burkina bɛ se ka coopération baden kɛ mais Damiba kana sɔn Assimi kana sɔn n'u ko Assimi ka segin G5 kɔnɔ G5 Sahel kɔnɔ k'u b'a ɲɛmɔgɔ d'a ma an kana sɔn dɛ an bɔra G5 la an tɛ don G5 la tuguni o tɛmɛnen kɔ an bɛna sujet filanan na sujet filanan tɛ dɔwɛrɛ ye an ye min ye ja Macron sirannen bɛ réseaux sociaux ye Macron kamana gannen bɛ Macron paniquelen bɛ Macron ko mangoya fɛn fɛn bɛ ka bi France kan ko bɛ ka France sɔrɔ ka France nɛgɛbɔ Maliyɛnw na k'a nɛgɛbɔ Africains na ka France lagosi diɲɛ kɔnɔ ka France ka intérêt milliard intérêt tiɲɛ ko réseaux sociaux don o réseaux sociaux sababu bɔra jɔna a bɔra Maliyɛnw de la Mali activistes de ye France lebu ka France lamaloya ka France humilier ka France kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye o b'a yira k'a fɔ activistes bɛ jɔrɔ a la dɛ parce que France a kana ye ta u tɛ siran an ka armée ye koyi France bɛ siran fɛn kelen min ye o guerre de communication u ye Mali ci ni guerre de communication de 2012 armement min b'an bolo an tun tɛ se ka bin mais u y'an ci ni communication de RFI ninnu bɛ nkalon tigɛ rebelles ye nin minɛ missile b'u bolo yan char b'u bolo yan u ye nin dugu minɛ a bɛɛ propagande organisera France de fɛ donc i b'a ye k'a fɔ communication jɔda ka bon ala ye Assimi ninnu tile bɛɛ les meilleurs communicateurs réseaux sociaux là ala ye Assimi ni olu tile bɛɛ u bɛ ka transition fɔ ka ɲa u bɛ ka transition nɛgɛ don Maliyɛnw na u bɛ ka Mali transition nɛgɛ don Africains na wa u bɛ ka kɛ sababu ye ka Africains ɲɛ yɛlɛ u ka ban France la Mali révolution ye jamana baden inspiré a ye Sénégal Burkina Niger Guinée Côte d'Ivoire a bɛ ka nin bɛɛ inspiré a bɛ ka Tchad inspiré donc Assimi ni o bɛ ka kɛ o de la mɔgɔ minnu bɛ kuma réseaux sociaux kan a laya n'u ka gɛrɛ an n'u ka baara kɛ n'a fɔra France bɛ ka siran mɔgɔ minnu ɲɛ aw bɛ ka récolter olu la aw bɛ k'olu kɛ den kɛrɛfɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko activistes ye transition symbole de Assimi ninnu menacelen cogo cogo activistes menacelen tɛ activistes idée ɲɛnama b'u la u n'aw bɛ se ka baara kɛ u n'aw bɛ se ka jɛ ka kow kɛ transition ye baara ɲɛnama caman kɛ a caman bɔra réseaux sociaux de la dɛ réseaux sociaux de bɛ ka kuma fɔ Macron bɛ ka siran fɛn min ye bi n'a fɔra ko anw ka autorités ni olu cɛ janyalen bɛ anw tɛ fɛn kalama Assimi ninnu na mɔgɔ caman bɛ kuma fɔ a ye nin fɔ Assimi ye a kɛ tan a y'a fɔ gouvernement ye aw hakili la k'aw n'u ka surun ka se degré min ma k'o tɛ o cogo la o anw tɛ effort kɛ c'est-à-dire état de kan k'a ɲini ka anw encadrer ka gɛrɛ an na d'autant plus k'an bɛ ka baara min kɛ non seulement ça va au-delà du Mali Africains bɛ ka sɔn an ye mais Mali yɛrɛ la anw ɲɛworilen don c'est-à-dire souvent c'est frustrant mais autant bali ka décourager dɛ mais état kan ka baara kɛ avec les activistes parce que fanga symbole de don Assimi ninnu protéger len cogo cogo activistes kan ka protéger wa activistes bɛ jamana jɔ la u bɛ jamana jɔ baara dɔn état k'u kɛrɛ u la u ka jɛ u ka baara kɛ a ka ca Ala fɛ n'o kɛra walahi Mali tɛ bi communication na salamu alaikum